bola. Jamafin tɛ wa? Jamafin bola. Ale cɛnin kɔni yo wa wele t'a sɔrɔ. Musa assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abedi. Abedi ça va? Ouais ça va. Ouais Kanate. Ah. Ça va. Madame do. Abedi. Ah, ita den do. Ita den abora. Ah. Abora wa wele ate. Ita jani. Ah. Iba lali de mo ɲɛnama tɛ dɛ. Mo ɲɛnama tɛ wa? Mo ɲɛnama tɛ dɛ. Ne ka ye sisɛ lɔgɔ la sisan nin. Ah, n yɛrɛ ko de b'a kɔnɔ ka mɔgɔya sisɛ minɛ dɛ. Ka sɛ minɛ? Ne ta denkɛ n k'a ta ka taa lajɛ. Ah. Ka taa fura n y'a furakɛ a y'o dabila pewu. Ah, bon i denkɛ nin n'i ma conseil d'a ma a bɛna problème créer k'a d'i ma yan. A fɔ sa furu la ye. Ah. N ta denkɛ n ye fura min k'a la. A tɛ ka tuguni. Jamafin. Ah. Batara den n bɛ wele n bɛ sɔgɔma n bɛ k'i wele. A taara mini. Tɛmɛ ka na n bɛ Fajabidini ye. Ba n bɛ na. Tɛmɛ n na Fajabidini fo kɛ. Ba n bɛ na kɛ n bɛ na. U ye tɛmɛ kɛ gɛrɛ ka na Fajabidini fo. Tiens, Abedi, ça va? Eh, Abedi, n yɛrɛ de bɛ yan. N kɔnɔ dimina quoi. Ah, fɛn dɔ kisi kan bɛ ni i denkɛ nin. Fɛn de bɛ kisi a kɔnɔ n'i ma a ko ɲɛɲini n gɛrɛ de b'a la dɛ. Gɛrɛ? N gɛrɛ. I m'a ye a bɛ kasi komi sisɛ bɛ kasi mɔgɔ kɔnɔ ɲa ma. N'i denkɛ nin n'i ma min fila kɛ min ma ɲi dɛ i tɛna buramuso sɔrɔ dɛ. N'an bɛ taa hôpital la. Wa n kɔnɔ de bɛ n dimina a ka ɲi. Kɔnɔdimi fura bɛ na yɛrɛ a bɛ kasi la komi sisɛ n gɛrɛ ma ɲi dɛ. N gɛrɛ ne n gɛrɛ bɛ adamaden na non i den sɔrɔ ko bɛ gɛlɛya le fewu ilu a ma filɛ n gɛrɛ ma ɲi dɛ. A fa sa furu la ye. Gɛrɛ ne denkɛ la. Fɛn min yɛrɛ i denkɛ a kurusi kɔnɔ sisɛ yɛrɛ le sisɛ a tɛ nin. Cɛ e bɔra ni bɛ min de i bɔra ni bɛ min de. Ne ma suya. E ma suya i bɔra ne min de. Ne ma suya koyi. I denkɛ suyani la sisan dɛ. Batara den k'a ma suya. A tɛ kun kɔni. E ka suya min de. E ka suya min de. Ne ma suya. E ka suya min de. Ne ma suya. I denkɛ a bɔra don suyani la. Ne ma suya. Ne ma suya. Bon timi sigi yan. Tɛmɛ kɛ gɛrɛ yan. Timi sigi yan. E ka suya mɔgɔ min ye wa. Ayi. Mɔgɔ min ye. Ayi. Ah. I nana mɔgɔ min ye. Ayi. Ko mɔgɔ ma ye. Mais a bɛ to an mɔgɔ saba ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Parce que n t'a fɛ mɔgɔ si de bɔ a kalama. E ka mɛn nɔ. I ka nɔ suyani ma ye mais n bɛna taa d'a tigi ma. Komi ne k'a tigi lɔ. Mamuru t'ale bɛ. N bɛna taa di Mamuru ma. Mais e k'a ta ni mɔgɔ min ye wa. Mɔgɔ man ye. Mɔgɔ min ye. Mɔgɔ man ye. Ah. D'accord. Bon, levez. Comment avez-vous? Il était à dominer le sur le métal ici, métal de Mamouruma. Mais Anima Kaya Momaye. Comment on y va? Momaye. Ah, bon, donc levez. Massalam. Bon, levez ta là. Ah, Manata Tigma. Eh, si c'est toi. Levez ta Tigma, si c'est ni. Merci. Tanay. E koni. Ne bara frake la kade. Mora fo la nyaka frake. Al bebo shoni kelina. Ba ne bi suya na ba ne se ko tɛ o. Ne y'a f'i ɲɛna Jakuma Fin e yɛrɛ b'a dɔn Jakuma Fin tɔgɔ la. Jakuma Fin a tɛ Jakuma Fin tɔgɔ tɛ. Mais ne fɔra Jakuma. Ah, Dawude. N'a ma diya dangaden bɛna taa siyɛ suɲɛ a bɛ diya Dawude la sisan nin. Min bɛ ma kana tigɛ sisan nin k'a yira kosɛbɛ ka kɛ supu ye supu. Lajinɛkɛ ko ten ko supu ma kɛ supu. Walayi sisɛ walayi ma kɛ supu ye. N tɛ sini i ye dɔ suɲɛ tuguni kɔ i ye dɔ suɲɛ nana ye dangaden. Dama ne y'a f'i ɲɛna o ne se ko tɛ o. Ah e Jakuma Fin tɔgɔ la mɔgɔ la e yɛrɛ b'a dɔn Jakuma Fin ma lawuli ma. Denkɛ kɛ pewu baara faamuya Madu dɛ n ta denw ka ko man di Madu ye ale de kɛ baara jugu kɛ n ta denw la mais problème t'a la e ta sini n'Ala sɔnna ma an bɛna taa karamɔgɔ wɛrɛ fɛ yen o bɛ se m'o dɔ lakodɔn o bɛ se baara la kojugu n'a sɔrɔ bilen kɛ ta problème foyi t'a la.